ti koba ye sabula dolancila minnu bɛ yen nɔ fɔlɔ ni olu tɛ a bolo o ye adamana majɛ mais minnu fana bɛ yen nɔ nin b'a to olu bɛ commencer k'u sen ta cogo dɔn wa nin fana b'a to je fila a bɛ jateminɛ kɛ sabula ni Burkina ka dolanci fila lajɛ donc u bɛ bloc médian kɛ donc nin bɛna kɛ sababu ye Mali ale bɛ jateminɛw fana kɛ sisan an kan ka fɛɛrɛ jumɛnw de kɛ walasa n'an ni dolanci tɔn bɛnna min fana bɛ nin sur le jeu kelen ale bila sen kan an ka se k'an yɛrɛ bɔ cogoya min na o de y'a to match fɔlɔ Mali bɛ ci fila ni bin a bɛ ci fila ale ni Kanangolo donc kununko match a b'o kunasini match plutôt a b'o kɛ fila ni bin ye kelen ale ni kelen donc o bɛɛ ye amélioration ye ka taga Mali ale ka cadre kɔnɔna na sabula erreur minnu y'o sɔrɔ match fɔlɔ la donc u y'a essayer k'olu corriger donc n'an continuera o sira fɛ ka se ka match amicaux wɛrɛw kɛ yanni tournoi yɛrɛ don cɛ a bɛ nafaba lase Mali ma walasa ka se k'a lajɛ équipe bɛ se ka tactique minnu bila sen kan k'olu jateminɛ wulikajɔw bɛ ka kɛ walasa ka se ka stage bloqué kɛ Arabie Saoudite kaw fɛ yen nɔ wa laɲiniw fana bɛ ka se ka kɛ hali Gambie ninnu ni jamana wɛrɛw olu tɔgɔ bɛ ka fɔ walasa ka se ka badenya dolanciw kɛ donc je fila ka ɲɛfɔliw senfɛ donc a bɛna se ka ka dolancilaw olu sɔrɔ walasa ka se ka olu kulo ninnu olu la ɲɛnamaya cogoya min na walasa labɛnw bɛ sigi sen kan ka se ka Maroc ale kunbɛn cogoya min na donc n'a sera ka dolancila ninnu sɔrɔ an bɛ a jigiya k'a fɔ Mali ale ye ɲɛ min yira tournoi zonal IFOA la n'a kɛra jɔyɔrɔ filanan ye an bɛ se k'a fɔ o jɔyɔrɔ o bɛ se ka sabati o bɛ se ka sɔrɔ kulon ale yɛrɛ kɛnɛ kan.